de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari 4,400,000 ani 100,000 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya maaw olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya maaw olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nazarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya maaw bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari 15,000,000 la ka taa se sefa wari 17,000,000 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma maa min bɛ yen nɔ k'i kamana gannen do I ka bolimafɛn senkɔrɔla ale parili la n'an ko ale ma ko gentil cɛɲumanu k'a kɛ I ka bolimafɛn na yɔrɔ kelen pewu élégant service pinɛ ɲuman de t'i ka bolimafɛn na I bɛ fɛ ka I ka bolimafɛn ka pinɛw ni ka olu falen pinɛ marque ɲɛnamabaw yɔrɔ kelen pewu élégant service gentil marque ɲumanw gentil cɛɲumanu sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu élégant service k'i to I ka bolimafɛn kɔnɔ circulation na maaw k'i ka bolimafɛn taatɔla lajɛ yɔrɔ kelen pewu élégant service ale ka baara bɛnnen do ma élégant service Yakuba Dumbiya a ka baara ti fosi ye ka bolimafɛn ni ka ale pari a cɛɲumani bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ élégant service de la I boli biribiri I ka taa élégant service walasa I ka taa I ka bolimafɛn ni ka taga ale pari cogoya min na cɛ minnu fana bɛ yen n'u bɛ fɛ ka u furumusow ni ka olu la nisɔndiya yɔrɔ kelen pewu élégant service I bɛ fɛ ka kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ a la a wele sa a b'i jaabi a ka nɛgɛjuru sira la n'o de ye 69 63 06 06 76 32 72 88 76 02 11 19 élégant service maa minnu bɛ yen nɔ k'i haminen do I ka bolimafɛn ko cɛɲinko la taa yɔrɔ kelen pewu élégance service juin kalo tile 20 ye san 2022 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ an ka kunnafoni ni ka ale lajɛ sanga a n'a ka wagati Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waati seli a y'aw bisimila kunnafoni daminɛ la an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ bɛn ale ni kelenya koɲɛw ma ale kɔni wulila ni ka I kunda kɛɲɛbakaw olu fɛ yen ka sa kɛrɛnkɛrɛnnenya sa sanubɔ yɔrɔ min ni a bɛ yen nɔ ani tuguni sa jɔmaya wale min ni a talen do ka maaw olu sɛgɛrɛ minnu n'u kelen do k'a yira k'a fɔ ko jɔmaya wale min n'a bɛ u tile la kabini u bɛnbaw olu wagati la an ka ni ministre ba in kɔni juin kalo tile 15 kana se a tile 21 ma san 2022 a n'a ka maaw u y'u kunda fila be sero ka taga se jamanu ale ni kɛɲɛba u kan laɲini yɛrɛ kɔni ye fɛn min sa o de ye ka se ka taa kuma ni maa ninnu fɛ bɛnbali wale min n'a bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ walasa jisuma o bɛ se ka kɛ ale fura ye cogoya min na an bɛ wagati min na I n'a fɔ sisan nɔ kalandenw olu ka walansɛmɛ ɲɔgɔndan baaraw don kɔni olu la kodɔnna kabini juin kalo tile 15 tɛmɛnen ministre ye ɲɔgɔn lasigi kɛrɛnkɛrɛnnen min ni ka o kɛ ministre min ni ale ɲɛsinen bɛ kalanko koɲɔgɔn ma ni o ye madame Sidibe Dedewu Usumani ye ale kɔni ye a ka baarakɛtaw ni ka o da a tɔɲɔgɔn olu ɲɛkɔrɔ a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye defu ye sa ale kɔni bɛna daminɛ tɛnɛ juin kalo tile 27 ka taa kuncɛ juin kalo tile 29 san 2022 kalanden maa 20,030 ani 4 ani maa 443 olu kɔni bɛna tila kalanso olu ni ɲɔgɔn cɛ walasa u bɛ se ka u ka ɲɔgɔn da ni ka o kɛ fɛn min ye bagi ye ale kɔni bolodalen do juillet kalo tile 18 ka taa se juillet kalo tile 21 ma san 2022 kalanden maa 195 ani 5 ni maa 400 ani 42 olu de fana bɛna tila kalanso olu ni ɲɔgɔn cɛ
fintigilakaw kɔni kelen do ka u dagayɔrɔ ni ka o sinsin kosɛbɛ menagakaw fɛ yen nɔ menaga min yɛrɛ ka bi tile damadama ni barika ni maaw kɔni ye o yɔrɔ ni k'a lasegin anw ka fintigilakaw u ma nin dagayɔrɔ sinsinin kɔni laɲini tɛ fosi ye o de ye walasa maaw n'u bolominɛw olu bɛ se ka kisi cogoya min na kɔrɔgɛrɛ diinɛ tigilamaw olu juguya la. Kɔrɔgɛrɛ diinɛ tigilama tan bɔɲɔngo olu kɔni donna Jalasagu dugu la sibiri tɛmɛnen na seere bolomaw ka fɔ la sa ko ni maa lakodɔnbali ninnu dɔw yɛrɛ kɔni k'a bɔlen bɛ Katiba ale ni Masina maaw olu de fɛ n'o ye Amadu Kufa ka maaw ye o kɔni kɛra sababu ye sa ni ka dugu in ka ale jeni ka tila tuguni butigitigi minnu bɛ yen nɔ ka taa ni olu ka butigi kɔnɔfɛnw ye ani u ka bolimafɛn sen fila u y'u ka baganw ni ka olu suɲɛ ka tila tuguni ka u ka dugu maaba dɔ ni ka taga ni olu ye a kɔni yirala k'a fɔ fɛn min ye buna hadamaden minnu tora o ni na o hakɛya kɔni ma dɔn seere bolomaw olu ka yɔrɔ fanfɛla la fɔlɔ maa caman kɔni y'a yira fana k'a fɔ ko maa minnu kɔni tanyana ko maa bɛ t'i jɔ maa tan o bɔɲɔngo la. Munisma maaw ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Asalama ale maaw kɔni kɛra sababu ye sa ni ka denbaya 50 ka balofɛn kɔni ta ni ka a di olu ma o tɔni 205 o bɔɲɔngo la u y'a yira k'a fɔ ko o tɛ a bani balo kɔni tɛmɛnen kɔfɛ u ye tobiliminɛw ka taga se ɲɛgɛnw olu ni a ɲɔgɔnna caman finiw ale ni denmisɛnw ka kulonkɛminɛw u ye nin bɛɛ di ni maa minnu kɔni bɔra u sigiyɔrɔ la menagakaw olu fɛ yen nɔ maaw yɛrɛ ka fɔ la sa ko nin kɔni fɛn ninnu kɔni nana u na kuma na a bɛna kɛ sababu ye sa ni ka se ka dɛmɛba don olu ma u ye foli kɛ ka ɲɛsin ni maa ninnu yɔrɔ la. Bɔlɔlɔ ale kɔni kelen bɛ kɔlɔlɔba ye anw ka jamana o kɔnɔna la an bɛ don min na i n'a fɔ bi hali n'o y'a sɔrɔ bɔlɔlɔ min yɛrɛ sa ni maa caman kɔni bɛ a kɛ i t'a fanfɛla o la dɔw yɛrɛ kɔni bɛ k'a kɛ kunnafoni ɲiniyɔrɔ ye dɔw kelen don k'a kɛ u ka jagokɛyɔrɔw ye dɔw yɛrɛ kɔni kelen don k'a kɛ u kɛlɛkɛyɔrɔ u ni kɔrɔmatigɛlikɛyɔrɔ o ye bɛɛ ni nakun don bɔlɔlɔkanna o la a kɔni kelen don sababu ye ni ka fanga bɔ anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ fɛn min ye sifinnaka dɔw yɛrɛ olu kɔni kelen don ka u ci bɛɛ lajɛlen ni ka o bila k'a ɲɛsin bɔlɔlɔ o koɲaw ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ nin waleya in kɔni kelen bɛ waleya min ni a kelen don ka gɛlɛyaba don an ka sifinnakaw olu ka taaɲɛ o la. Taxi min ni ale bɛ Segu a barakɛla maa 1300 olu kɔni bɛna u ka wariw ni ka olu sɔrɔ wari min yɛrɛ sa n'u ye kɛlɛ kɛ walasa a bɛ se ka d'u ma n'a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari $600,000 la u ka fɛn min ye syndicat maaw ye olu ka kɛlɛ kɔfɛ sa yira k'a fɔ ko nin barakɛla maa 1300 ninnu kɔni ko u bɛna sefa wari $100,000 la u bɛna sefa wari $120,000 ni ka o sɔrɔ fɔlɔ. Ni wagati na an bɛ zaban ale kuma la zaban min yɛrɛ sa ni ale kɔni karili ni san tɔw ta o ma kɛ kelen ye ka sababuya kɛ Masina n'a lamini kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ zaban karilaw ko fɛn min ye zaban yɛrɛ sa ko salon ni ɲɔgɔn kuma ko Dakarikaw ka remorque belebele de tun bɛ na u jɔ zaban tun bɛ kari ka k'a kɔnɔna la min ni u bɛ taa n'a ye Senegal jamana o kɔnɔna la nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi fɛn min ye muso minnu yɛrɛ bɛ yen sa n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ zaban kari ma ni a karili yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka se ka u ka musaka dɔn ni ka olu ɲɛnabɔ denbaya o kɔnɔna la olu y'a yira k'a fɔ ko zaban kɔni ale kɔni tɛ ka se ka labɔ anw ka jamana o kɔnɔna la fɛn min ye foro lakanabaw ye sa n'an ko ma ko ozofora olu kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye nin sababu dɔ ye ko waati yɛlɛma fana bɛ a la ka taga se lakanabaliya olu ma. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw aw kulo garisɛgɛ kɛra kunnafoni damadama min ye k'a da aw kulo kan o de tun ye ni ala m'an ka jɔnya jɔyana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw kana ɲinɛ k'a fɔ ko tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jukɔrɔma don dɔ b'a ye tunga lafiya min ni a nana tungarankew lafiyali kama terrain ko ka taa se du jɔliko ma tungarankew dɔrɔn tɛ bilen dɛ maliyɛnden minnu fana bɛ anw ka jamana kɔnɔna la n'i b'a fɛ ka terrain ɲuman ni ka o sɔrɔ i ɲɛsin tunga lafiya ma o ma u bɛ terrain jɛlen ta ni ka a d'i ma damu ale ni lafiya o kɔnɔna la a kana kɔn ɲɛna fana k'a fɔ ko tunga lafiya ma u ka sojɔ wari ale daga gɛlɛ ayi u y'a dabɔ aw lafiyali de kama u wele dɔrɔn walasa i bɛ se ka lafiya sɔrɔ sojɔko la cogo min na aw k'an bɛn